An balma lamɛnnikɛlaw aw salamu alaikum aw tulo bɛ arajo Bamako 24 de kan na ka bɔ Mali kɔnɔ na minnu bɛ k'an lamɛn jamana fan o fan jamana kɔnɔ ni jamana kɔ kan k'aw bɛɛ lajɛlen foni k'aw ko ɲuman dɔn aw sɔgɔlen b'aw ka arajo Mali la Bamako 24 min bɛ yen n'a bɛ kunnafoni latɛmɛ aw bɛɛ lajɛlen tɔgɔ la diɲɛ ma don o don a balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali fɛ k'a sɔrɔ ɲɛmaaba n'i y'a sɔrɔ o bɛ tali kɛ Jeje Sare la ale bɛ ka baaraw bɛɛ lajɛlen jateminɛ k'aw foni k'aw ko ɲuman dɔn faso kɔnɔ ni faso kɔ kan. Dɔwɛrɛ t'aw ma k'aw sigi ni k'aw ka kunnafoni makɔnɔ kunnafoni ni dalilu don tiɲɛ ni Ala ye siran ye kan kunnafoni gɛrɛgɛrɛ anw sigilen filɛ kɛnɛ kan. O de kan ka bɛn bi kunnafoni lasutuma bi ntɛnɛn ye dɔ furancɛ daminɛ dɔ fɔlɔ don bi ntɛnɛn bɛnnen bɛ nazara san kalo 8 utu kalo don bi o tile 15 ye ka bɛn 2022 san ma farafin kalo min n'i y'a sɔrɔ o ye jɔmɛnɛ kalo ye an balana k'a fɔ bi o tile 17 ye jate la san kalo fɔlɔ don hijira san 1444 san don dugawu de b'i kɛ Ala ka ɲɛ ka d'an ma bakurunba fɔla bi kunnafoniw filɛ k'aw ladɔn k'a fɔ sibirido kunnafoniw carila an ka jamana kɔnɔ na Mali jamana ministri ɲɛma n'i y'a sɔrɔ Dr Shokal Kukara Mayiga ye ko ale fari ma da la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la an ka jamana kɔnɔ na basigi lafiya bɛ se ka sabati cogo min na an ka jamana lakanabaw ye wulikɛjɔba dɔw olu bɛ senna ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ na o ko kɛra cogo jumɛn la kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ka taa se bi kalata baaraw n'a ma ɲɛ ka fɔ olu kan ka sigi sen kan an ka jamana kɔnɔ na maaw bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na kulu kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ n'i y'a sɔrɔ olu ka baara sigilen bɛ ni ka se k'o baaraw yakubaya an ka jamana kɔnɔ na olu tun bɛ taamana jolilakaw fɛ yen kunnafoni ye ɲɛfɔli k'o la ninnu de bɛ na kɛ kunnafoni kumaba ye bi k'a fɔra kunnafoni wɛrɛw bɛna fara lasɔn balimakɛ n'aw denkɛ Abdulaye Kulibali Ala ka ɲɛ ka d'an ma kunnafoni an b'a daminɛ ka ladɔn k'a fɔ sibirido maaw kɔni wulila ni kunnafoni min n'a carila kosɛbɛ an ka jamana kɔnɔ na fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ Mali ministre ɲɛma Dr Shokal Kukara Mayiga ko ale fari e ka dɔn o tuma juwa kan tuma min na n'o kɔni kuma fɔra kuma in bɛɛ daminɛ an balana k'a fɔ bɛɛ y'a fɔ i damana fa jamana kɔnɔ na ministre ɲɛma k'a fɔ k'a ma kɛnɛya o kɔni kɛra k'a fɔ kuma bɛɛ lajɛlen jamana kɔnɔ na u ye bana caman fɔ dɔw ko sumaya don bana min bɛ wele ko AVC dɔw ko k'o don an balana k'a fɔ a taara lapitani ni ka taa yɛrɛ lajɛ sɛgɛsɛgɛliw bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yirala k'a fɔ ko dɔwɛrɛ tɛ dɛ ministre ɲɛma kabini nana baara la ko sɛgɛnlafiɲɛbɔ tɛ yen su ni tile a bɛ baara min na faso kɔnɔ na k'o sɛgɛnw de don ni dɔw ko fatigue générale k'o de don kuma kolomara tɛ dɔrɔn an bɛ don min ko bi ministre ɲɛma kɔni ka bɛɛ lajɛlen ka jabajɛya bɛɛ ye k'a fɔ k'a kɔni k'a ka nɔgɔyara wa i ka dɔn bi na ko foyi t'a la wa baara yɛrɛ a b'o daminɛ a tun bɛ baara min n'i y'a sɔrɔ a b'o kɛ k'olu n'u bɛ don a fɛ an bɛ waati yɛrɛ minɛ ko sisan an bɛ dugawu kɛ an ka jamana kɔnɔ na ministre ɲɛma a n'a ɲɔgɔnna fɛn fɛn bɛ bi na n'u bilalen bɛ ca la ka se fasodenw olu kɛ wulikɛjɔ bɛ se ka sabati cogo min na an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛɛ lajɛlen fari jɔw kan jamana in ka se ka bila basigi lafiyaw minɛ kɔnɔ n'an bɔra yen an balona k'a fɔ an ka jamana lakanabaw Mali sɔrɔsilakaw olu bɛ wulikɛjɔ la bi na yɔrɔ caman na sango bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔ a yirala k'a fɔ ko wulikɛjɔ sen fɛ kuna sinigo kana kunungo fɛ ɲɔnɔ u taara ɲɔnɔ sugu yɛrɛ k'o yɔrɔ dɔw k'olu yaala ɲɔnɔ sugu ye kari ye o sen fɛ maa dɔ bɛ n'i y'a sɔrɔ ni maaw sigalen tɛ fɛn min na fewu ka ɲɛ suma k'a fɔ jadiwala tigilamaw don an balana k'a fɔ k'u y'o maa dɔ kɔni ka tɛgɛ da olu kan a yirala k'a fɔ ko nin wulikɛjɔ in sen fɛ k'u ye sɛgɛsɛgɛli kɛ ka ɲɛ sa caman ma minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ olu kɔni kan ka bilasira olu kɛ bilasira minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u yɛrɛ ni minɛ ka k'olu dɔw minɛna a yirala k'a fɔ ko nin sen fɛ k'u ye ka dɔn k'a fɔ maa dɔ yɛrɛ bɛ n'i y'a sɔrɔ ni ka tɛgɛ da u ka kunnafoni caman yɛrɛ k'a fɔ k'o tun ye ka dɔn k'a fɔ jadiwala tigilamaw olu ka maa ye maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'a kun ka baara yɛrɛ ɲɛsinnen bɛ jadiwaleya yɛrɛ u kɔ kɔrɔ donni ma u ko hali bi u bɛ fɛn min fɔ jamana in kɔnɔ na olu bɛ wulikɛjɔ min na bɛ jamanadenw ka far'u kan ka se ka hakilaw fara ɲɔgɔn kan an bɛɛ lajɛlen ka jɛ ka kunnafoni di dama n'o kɛra basigi min bɛ ni fasodenw mago b'o la k'a basigi bɛ samani ka se a dan na an bɛ dugawu kɛ an ka jamana yarabi Ala k'a kolosuma n'an bɔra yen an b'a k'a fɔ BD kɔnɔ la o ye ɲɔnɔ marabolo ye dugu min n'a wele ko BD Bani Israila n'aw hakili b'a la waati tɛmɛnen ninnu na min ye cɛ dɔ ye n'i y'a sɔrɔ ale tɔgɔ tun ye ko Bakɔrɔba Fofana ale kɛra so ye ni k'a dɔgɔkɛ Alu Fofana k'o bɔnɛ nin na Alu yɛrɛ ani Bakɔrɔba fa kelen ba kelen kɔrɔkɛ de ye Bakɔrɔba ye a yɛrɛ tun taara jamana kɔnɔ na kɛ colo ye a ma fɛn sɔrɔ dɔgɔnin ninnu yɛrɛ de kɛra so ye ka fɛɛrɛ bɛɛ tigɛ ka se k'a labɔ jamana kɔ ka na n'a ye so k'a to so dɛ dɔgɔkɛ min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o yɛrɛ ye du kɔnɔ yɛrɛ fɛn bɛɛ ye ko a kɛra so ye ka se ka t'o de bɔnɛ nin na ka sɔrɔ k'a siri dɛbɛ la ka taa fili a ɲininiw bɛɛ lajɛlen tun bɛ senna n'a yera an ye kunnafoni d'aw ma ka tɛmɛ somɔgɔw tun ye wele bila ko n'a cɛ in ni mɔgɔ ma kɛra ye fɛ n'o ye Bakɔrɔba ye an b'a k'a fɔ dɔgɔfɛngɛ in kɔnɔ na ko tɛgɛ dara ka cɛkɛnakaw fɛ yen a kɔni fɔsɔnna k'a bila sariya ka bolo ka wulikɛjɔ bɛ senna ɲɔnɔ o finitigilakaw tun kan ka n'a nɔfɛ ka n'a minɛ ka taa n'a ye a ka taa kɛ kasoladen ye an bɛ fɛn min fɔ maaw ni gɛlɛyara dɛ n'o tɛ n'a fɔra badenmaw hali dugu kelen la kabila la ni tun ye kabako ye ka tila k'a ye bi k'o bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ badenmaw de b'o kɛ ɲɔgɔn na
an bɛ dugawu kɛ ala ka kilimanda an bɛɛ lajɛlen ma n'an bɔra ye an balana k'a fɔ bi ɲɔnɔ marabolo kɔnɔna cɛ na ka kɛ ka dɔ ka fɔ angɛrɛ ko kɔni o kɛlen bɛ gɛlɛya de da ye jamana ye wulikajɔ kɛ k'a fɔ ko cɛ na ka kɛ min ye sɔngɔnɔgɔya ye hectare o hectare bɔrɛ fila jamana kan k'o min ta ɲɔnɔ n'a lamini ma caman bɛ k'a ye kuma de don olu tɛ ka ɲɛfɔ ye malo turula kalo 2 dɔw ka malo turula yɛrɛ ka ca o ye dɔw ka malo turula b'o bɔ nɔgɔ tɛ ka sɔrɔ jamana ɲɛmɔgɔ ye wulikajɔ min kɛ hali ni y'a sɔrɔ a kɛra a tɛ ka bila sababa minɛ kɔnɔ kosɛbɛ maa minnu bilalen bɛ k'olu ka caution di n'o ye sɛbɛnfura de minɛ olu fɛ ka sɔrɔ ka angɛrɛ di maaw ma ko maaw tɛ ka ye u t'a dɔn ye maa yɛrɛ min ye maa min bɛ n'i y'a sɔrɔ kɛlɛfama la o ye k'ale jara bɛɛ ka makaw de ye k'o dama ka magasin na a tun bɛ ka minɛ nka an bɛ waati min na bi kuma caman ka fɔ la k'olu tɛ ka ɲɛsi sɔrɔ a ko la ko fɛn min bɛ fɔ u k'a lajɛ hali bi jamana ɲɛmaaw ka fɛɛrɛ bɛlen tigɛ baara in bɛ se ka bila a minɛ kɔnɔ cogo min na a tun bɛ kɛ cogo min na n'a ma ɲɛ k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ kow la u ka sabali k'a bila o sira fɛ ɲɔnɔ bi bɛɛ lajɛlen tun b'a sɔrɔ u yɛrɛ ka fɔ la jajɛba ale tun bɛ nana ye tuguna ale tun bɛ nana ye ka fara Barema Dugure ni caution kun dira olu ma k'i ka dɔn k'a tun bɛ kɛ fɛn min n'a bɛ kɛ sababa ye k'u tun ka wulikajɔ bɛ lajɛlen kɛ ka se k'a bila olu ka bolo kan n'o tɛ k'a kɔni kelen bɛ maa minnu bilalen b'a ko kunna u tɛ ka ɲɛsi sɔrɔ ni wulikajɔ ma kɛ k'i ka dɔn sɛnɛ dun don i ka dɔn waati bɛ taa k'a bɛ kɛ gɛlɛya an bɛ dugawu kɛ hali bi u ka fɛɛrɛ tigɛ nin baara ninnu ka se ka bila sen kan basigi lafiya cikɛlaw bɛ se k'o sɔrɔ cogo min na n'an bɔra yen kucalakaw fɛ dɔgɔfɔrɛ tɛmɛnen na wulikajɔ min kɛra n'i y'a sɔrɔ polisilaka dɔw an b'a dɔn k'a fɔ u bɔtɔla u ka baaraw la n'u ye lamini ka se ka maaw kasara u ni na o polisilaka minnu n'i y'a sɔrɔ n'o kɛra u la kuri ani kucala cɛ a yirala k'a fɔ min ye Sumayila Tarawele o tun ye polisilaka in dɔ ye e ka dɔn janaja bɛ kɛ waati min na a muso kɔni lasirilen tun don muso sina ka jigin ten a somɔgɔw ye nɛgɛjuru caman ni ka se ka den k'a ja yɛrɛ yira n na n'i y'a lajɛ Makaritɔ ko dan don fɛn bɛ fɔ hali bi maa minnu bɛ n'i y'a sɔrɔ u tolen filɛ u tora faso ye nka ni faso taara k'a kɔ filɛ hali bi a bɛ ka wulikajɔ minnu sigi sen kan k'a bɛ kɛ so ye k'a bila sababa minɛ kɔnɔ an bɛ dugawu kɛ ala k'a kɛ ten n'an bɔra yen an ka jamana kɔnɔ na san kɔni tiɲɛ la ka maaw bɛ dugawu kɛ k'a fɔ san kɔni k'o ka se ka kɛ fɛn ye fɛn min n'a bɛ kɛ fɛn sababa ye nka ɲinɛ san kɔni k'a bɛ kɛ kasaraw o bɛ a kɔnɔna na kosɛbɛ jumadon sanba dɔ nana kɛrɛnkɛrɛnnenya Bamakɔ o kɔni ye tiɲɛni kɛ yɔrɔ caman na maaw kɔni bolola fɛnw an b'a dɔn k'a fɔ tiɲɛni kɔni o kɔni kɛra yɔrɔ camanba de la san in fɛ fɛn bɛ fɔ u ka fɛɛrɛ balen tigɛ fɛn fɛn kɛra wa diɲɛ siraw ye yɔrɔ dɔw la maa caman b'a yɛrɛ k'a fɔ k'olu de tɛ bɔ n'a fɔra sɔmiya selenkɔrɔ o waati kelen kɔnɔna na o bɛ kɛ ka dɔn ko labɛnw bɛ sen na san o san ji bɛ kɛ tiɲɛni kɛ sira minnu fɛ o sira kelenw dɔnnen don n'a sera baara kɔni o tɛ bila sen kan ko de la a bɛ kɛ so ye ne ka gɛlɛya lase yɔrɔ caman na an bɛ dugawu kɛ sɔmiya kɔni o ka d'a ye ji kɔni ka d'a ye cɛnikɛji ala k'an kisi o ma n'an bɔra ye wulikajɔ dɔw kɛra jɛkulu kɛrɛnkɛrɛnlen ka se ka wulikajɔ kɛ ka se ka taa yaala kɛrɛnkɛrɛnnenya kalata sariya kuraw baara minnu kan ka kɛ ka ɲɛsin kalata yɛrɛ ma an b'a ladan k'a fɔ ka taa ɲɛfɔli dɔw k'o la u taara joyilakaw fɛ dɔgɔfɔrɛ tɛmɛnen na Nusar taama kun ye fɛn jumɛn de ye ale sɛn tɛ maa dɔ ye a b'a ɲɛfɔ an ye an ka Nusar lamɛn an nana bonya sira taama ka na masala ni joyilakaw ye sariya min n'an y'a ta n'o ye kalata sɛbɛn ye n'o ye kalata sariya ye ka na a kɔnɔna fɛn ɲɛfɔ joyilakaw ye sariya kisɛ minnu b'a kɔnɔ k'a bɛɛ lajɛlen k'an da don a la k'a bɛɛ kunkun n'a ɲɛɲɛ ta k'a bɛɛ da joyilaka bɛɛ lajɛlen tulo kan o de y'a nakunba ye bi joyila basa n'i ko kalata jamanaden bɛɛ lajɛlen de kan k'i yɛrɛ ye kalata kɔnɔ joyila ye jamana dɔ de ye wajibi don an ka na ani joyila sifinnakaw joyila musolakaw joyila maabakɔrɔw joyila politiki tɔnw n'a société civile an n'u ka jɛ ka masala sariya min n'a taara a bɛ tali kɛ mun ni mun kɔnɔ yɛlɛma jumɛn de bɛna don an ka kalata la baba kɔmandan jɔyɔrɔ ye jumɛn ye kalata kura minnu bɛna kɛ baba kɔmandan ni gouverneur olu jɔyɔrɔ ye jumɛn ye parti politikiw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye musow ni sifinnakaw jɔyɔrɔ ye jumɛn ye donc o masala ani ka o hakilinaw falen kɛ o de y'an nakunba ye bi joyila minnu ma garijɛgɛ sɔrɔ bi ka da u ka kɔmasegi k'u ye min fɔra kɛnɛ in kan min fɔra sali kɔnɔ o ka da minnu sen ma se ka yan sɔrɔ o ka da u tulo kan o jɔyɔrɔ ye min ye o ka ɲɛf'u ye kalata bɛna bila gun min da la o ka ɲɛf'u ye kalata bɛna jɔ sen min kan o ka ɲɛf'u ye walasa bɛɛ k'i jɔyɔrɔ dɔn walasa bɛɛ k'i seko ani dɔnko kɛ kalata nata ye an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Nusar kan ye a fɔra cogo min na yarabi ala fɛn fɛn ka dɔn k'a fɔ bɛn ni kelen y'a faamuyali ko ɲuman ka se k'o dan kelen bala ma an ka se k'an tɛgɛ da ta kurunda kelen na ala k'a kɛ ten n'an bɔra ye projet kɛrɛnkɛrɛnlen dɔ min bilala sen kan an ka jamana kɔnɔna na jamana maa ɲɛma ka wulikajɔ kɛ bagan baara yɛrɛ bɛ se ka don ba la cogo min na an ka jamana kɔnɔna na o kɛra wulikajɔ in kunba ye o sen fɛ miliyari caman ka se k'o bila a ko bolow kan o baara min bɛna kɛ min ka dɔn k'a fɔ kulun yɛrɛ ɲɛma min b'a la kɛrɛnkɛrɛnnenya sɔrɔ bɛ tali kɛ Musa Kulubali la ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn baara in bɛna boli min kan fɔlɔ o ye baganw ka kɛnɛya sabatili donc n'a fɔra ko baganw ka kɛnɛya sabatili services de bɛ yen minnu ɲɛsinnen don c'est à dire baganw ka kɛnɛya sabatili ma donc waati an ka olu jukɔrɔma don
olu ka se ka donyɔrɔ sɔrɔ parce que bureau t'a dɔw bolo o ye kelen minɛn t'a dɔw bolo o ye fila misisɔgɔyɔrɔw olu caman bɛna dilan olu bɔlen a kɔ an ye jateminɛ fana kɛ bana fila bɛ yen minnu bɛ gɛlɛya don an ka bagan mara la kosɛbɛ fɔlɔ o ye fugofugo bana dɔ de ye o tiɲɛni ka barika ka bon kosɛbɛ an ka misi kunda filanan o ye bagan misɛnw ka banaba dɔ bɛ yen n'a fɔ peste de piturumina a dɔw bɛ n'a nana a b'a fanba bɛɛ faga donc fɛɛrɛ de bɛ tigɛ walasa o bana in o ka ban fewu Mali kɔnɔna na yanni 2030 cɛ baganw ka dumunikɛyɔrɔ an'u ka jimiyɔrɔ an'u ka tɛmɛsiraw ani lafiyayɔrɔ olu de fana bɛɛ bɛna labɛn projet in fɛ. An balɔrɔ ka fɔ ni tun ye Musa Kulibali kan ye min ye ministre b'an ka jamana kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnen o ye ministre kɛrɛfɛ ministre ye Yuba Ba n'ale ka baara ɲɛsinnen bɛ bagan baarako yɛrɛ u bɛ se ka yakubaya an ka jamana kɔnɔna na cogo min na ale yɛrɛ tun bɛ kɛ ka Yuba Ba ye kuma min fɔ o filɛ. 35 milliards a bɛ na mɔgɔ 500,000 ani 350,000 a bɛ n'o de toucher k'a sɔrɔ dun fɔlɔ ta in o tun ye mɔgɔ 440 ani 40 de toucher. Donc vraiment anw bolo lahidu minnu taara population ye lahidu minnu taara maliyɛnw ye mais kalo tɛmɛnen tile 20 Mali kura tasira la nin y'a waleya dɔ ye mun b'a yira k'a fɔ an b'a fɛ dun ka fa ka kɛ bagan mara ta fanfɛla fɛ. An b'a dɔn k'a fɔ ni tun ye Yuba Ba ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na yarabi Ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye coronavirus an ka jamana kɔnɔ na boloci minnu bɛ yen n'i y'a sɔrɔ o bɛ to ka kɛ boloci dɔwɛrɛ wɛrɛ bilala sen kan ministre b'an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ maa tololenw ka taa se bunadamadenya dɛmɛ yɛrɛ hukumu kɔnɔna na n'i y'a sɔrɔ Umaru Jara ye ale tun bɛ kɛnɛ kan ko ɲɛmaa tun b'ale bolo a baaraw kurunbɔkari la Umaru Jara ye kuma min fɔ sen fɛ o filɛ. Boloci min n'an b'a kɛnɛ kan an ka dɔn Covid bana tiɲɛ don dɛ a ye diɲɛ lahala bɛɛ yɛlɛma a ye diɲɛ ɲɔngiri kɛnɛya sira fɛ ka diɲɛ ɲɔngiri sɔrɔ ɲinini a n'a bosonni a n'a sagadali sira fɛ ka diɲɛ ɲɔngiri hali sécurité sira fɛ donc bana in diɲɛ docteur baw bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan u y'a ye k'a fɔ ko bana kunbɛnw de ka fisa ni bana furakɛ ye hukumu kɔnɔna na u ye boloci furajiw di u ye jamana dɛmɛ n'a ye kosɛbɛ jamana caman ye Mali dɛmɛ o sira kan Américains b'o la Chinois b'o la Turkiw b'o la ani diɲɛ jamana caman minnu y'an dɛmɛ an ka se ka furaji sɔrɔ ka di an ka jamanadenw ma kuma caman fɔra boloci ko la dɔw yɛrɛ y'a fɔ n'i boloci k'i ti san kelen sɔrɔ k'i bi sa alhamdulillah ne kɔni ye boloci Dieu est témoin alhamdulillah n jɔn filɛ n sen fila ka halisa nin yɔrɔ in na wa b'o cogo la an k'a dɔn Covid bana a dɔgɔyara nka a ma ban dɛ an k'an cɛsiri yaasa ka kɔn décembre kalo laban ɲɛ fɔ maa 9,000,000 o de bolo ka se ka ci Mali kɔnɔ denmisɛnnin min b'a ta san 12 ka taa fɔ maakɔrɔbaw la yaasa an ka se ka corona bana in an ka gɛn ka bɔ an ka jamana kɔnɔ an bɛ kuma laban ni min ye o de ye jamana an k'an bolo di ɲɔgɔn ma jamana ɲɛmaa tɔgɔ la an bɛ aw bɛɛ lajɛlen fo a ko n'an ye occasion sɔrɔ wagati o wagati ko ka jamanadenw fo a ye kalo 6 min n'an y'a kɛ embargo la u sɔnna ka tɔɔrɔ kun yaasa jamana ka se k'a yɛrɛ sɔrɔ ko ka jamanadenw fo o la sabula an y'o de fɔ i m'a mɛn ɲɛmaa kɔmɔgɔw de bɛ yen wa an k'a dɔn ko jɛgɛ fanga ye baji ye mɛ jamana ɲɛmaa a ko ale fanga ye jamanadenw de ye. An balɔrɔ ka fɔ ni tun ye ministre Umaru Jara ni tun y'ale kan ye a fɔra cogo min na yarabi Ala an ka jamana Ala k'a to juru kuma kelen na basigi lafiya min n'an bɛɛ mago b'o la o ka sabati an ka jamana fantan naani bɛɛ lajɛlen fɛ bana in kan kisi a kɔlɔlɔ ma n'an bɔra ye an balɔrɔ ka fɔ baarada dɔ bilala sen an ka jamana kɔnɔ na maakɔrɔw maa minnu bɛ sɛgɛn lafiɲɛbɔ la ka taa se bi kɛnɛyako ka taa se bi olu ka tɔrɔmɔnko o bɛɛ lajɛlen bɛ se ka sabati cogo min na ka se ka yɔrɔ dɔ dayɛlɛ yɔrɔ min bɛ n'i y'a sɔrɔ welew bɛ kɛ ka se ka maaw bila a baara yɛrɛ ɲɛnabɔli kama ka baaraw surunya a tigilamaw la kulu min bɛ n'i y'a sɔrɔ n'o kulu yɛrɛ n'a sigira sen kan n'o bɛ tali kɛ CMSS o ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Mahamano Traoré ale b'a ɲɛfɔ an ye an ka lamɛn. An ni mɔgɔ minnu bɛ baara kɛ ɲɔgɔn fɛ o jama ka ca mais n'i y'o jama lajɛ o jama fanba ye maakɔrɔbaw ye mɔgɔ minnu bɛ lafiɲɛ la minnu bɛ retraite la donc an ye nin centre an bɛ se k'a fɔ a dabɔra olu yɛrɛ de kama bari n'a fɔra k'u mago bɛ kunnafoni na n'a fɔra kuma bɛɛ olu ka wuli ka na kɛsi la o degun ka bon o centre in dabɔra walasa k'u t'u sigiyɔrɔ la u ka se ka kunnafoniw ɲini ka kunnafoniw sɔrɔ fɛn mun ye u ka dossier taabolo ye mɔgɔ mun bɛ fɛ ka taa retraite o mɔgɔ mun y'a ka dossier bila kɛsi la o a dossier bɛ niveau jumɛn na o a banna o a ma ban o ni centre in b'a to mɔgɔw bɛ se ka nin kibaruya ninnu bɛɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ u b'u sigiyɔrɔ la centre yɛrɛ dabɔkun de y'o ye i bɛ weleli kɛ a tɛ sara.
o kɔfɛ ministre bɛ an ka jamana kɔnɔ n'o ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako yɛrɛ sabatili ma Jɔminɛtu Sangare ale yɛrɛ tun bɛ kɛnɛ in kan a ye kuma min fɔ a senfɛ o filɛ. Mun nana ni nin miirina ye Caisse Malienne de Sécurité Sociale ka baara bɛ ka ɲɛsin jama dɔw ma o jama ye jɔn ye fonctionnaire ani Mali finitigiw ani a bɛ fɔ minnu ma parlementaire n'u bɛ baara kɛ sariya bulon kɔnɔ ani minnu taar'u lafiya n'a bɛ f'u ma ko retraité baara sariya y'a fɔ ko ka t'u lafiya retraité b'a la donc ni minnu fɛnɛ tanya la Ala ka hinɛ u bɛɛ lajɛlen la olu ka denbaya mun bɛ t'u kɔ n'olu fɛnɛ bɛ pension dɔ ta olu bɛɛ lajɛlen CMSS ka baara ɲɛsinnen don olu ma o mana bɔ yen furakɛli kɔnɔna la jamana ye sariya dɔ ta n'a bɛ fɔ a ma ko assurance maladie obligatoire n'a bɛ ka yɛlɛma ka kɛ universel ye ka furakɛli musaka nɔgɔya donc CMSS bɛ o baara fɛnɛ la ni jamakulu in ye donc CMSS bɛ pension ko la a bɛ fɛn caman la donc nin fɛn mun filɛ ye ka nɛgɛjuru ta ka weleli kɛ yaasa ka kunnafoli sɔrɔ a bɛ mɔgɔw bɔ taama la donc a bɛ pase ko bɔ a la mɔgɔ dɔw yɛrɛ bɛ u yɔrɔ ka jan CMSS la donc a bɛ taama jan in a bɛ mɔgɔw bɔ o la wa nɛgɛjuru in fu de don CMSS bɛ nin baara ɲɔgɔnna ninnu na a mɛnna CMSS y'a daminɛ fɔlɔ ka pension minnu taar'u lafiya kalo sara mun bɛ d'u ma ka bila kalo sara place la donc k'o sara Orange Money la o kɛra a mɛnna u b'o la a mɛnna o fa bɛ nin baara in hokumu de kɔnɔna la ka mɔgɔw lafiya minnu CMSS bɛ minnu kama k'olu lafiya o mana bɔ kɔsa in na CMSS ye so dɔw dalen yɔrɔ dɔw la sigida dɔw la yaasa minnu bɛna CMSS kɔnɔ ka na u ka laɲiniw la CMSS kɔnɔna la k'olu lafiya taama ka nɔgɔya u ma baara in bɛna fara o de kan yaasa ka mɔgɔw lafiya yaasa ka jamana kɔnɔdenw lafiya minnu bɛ nin nɛgɛjuru in fana kɔfɛ an bɛ mun ɲini u fɛ ni mɔgɔw ye weleli kɛ ka mɔgɔw laminɛ ka ɲɛ kunnafoni mun bɛna ɲini a bɛ taa di minnu ma yaasa u ka baara kɛ kunnafoni ka di jamana kɔnɔdenw ma olu fana ka baara kɛ ka ɲɛ. Ni tun ye kɛnɛya minisiri ka ɲɛ fɔra cogo min na Ala k'a bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye kulu min bɛ yen n'a bɛ wele ko AFM katikaw fɛ yen olu ye fara ɲɔgɔn kɛ ni ka se ka yiritu baara dɔ k'olu sigi sen kan o kɛnɛ kan min ye Sanata Jakite ka taa se Alasani olu b'a ɲɛfɔ an ɲɛna an k'u lamɛn. San o san an bɛ yirituru wagati mana se an fana y'an ŋaniya sira an bɛ se ka yirituru cogoya min na dɛmɛni sira de don campagne nationale hokumu kɔnɔna na 2022 la jamana ɲɛmɔgɔw ka initiative de don an b'u dɛmɛ k'a kɛ cogoya min na et puis ni yiri turula fana turuli fana ta ye dɔrɔn tɛ yiri ladonni de ka gɛlɛn ni yiri yɛrɛ turuli ye an b'a ɲini minnu ye yiri bénéficier sɔgɔmada in na u ka janto kɛ yiri ninnu na yiri ninnu kana se ka sa an yɛrɛ fana tɛ ɲina an bɛ taa wagati ni wagati an bɛ segin ka na yiri ninnu lajɛ n'a bɛ cogoya min na. Jamana minisiri ɲɛma kuntigi n'o ye Dr Choguel Kogala Maïga ye o ye lancement ba kɛ au nom du président de la transition du Mali au lancement kɛra Sibi k'a fɔ ko ni san in na samiya daminɛnen min filɛ Maliden bɛ yɔrɔ yɔrɔ la région yɔrɔ yɔrɔ commune yɔrɔ yɔrɔ an kan ka taa ka yiri turu. Ministre de l'environnement o tɔgɔya la o ye ne yamaruya ka na n ka na u dɛmɛ o dɛmɛ ye min ye association bɛ yɔrɔ yɔrɔ la ONG bɛ yɔrɔ yɔrɔ la an ka baara ye min ye an b'o appuyer parce que jamana baarakɛlaw de don nin bɛɛ ye jamana ka baara de mais jamanaden bɛɛ de bɛ se ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ. U y'a fɔ cogo min na yarabi Ala ka baara ninnu ni k'u bila sababa minɛ kɔnɔ n'an bɔra ye wulikɛjɔba o sigira sen kan kulu fɛ kulu min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ olu ka baara tɛ dɔ yɛrɛ dɛ ka se ka fɛɛrɛ bali tigɛ fasoden ɲuman yɛrɛ ka jɔnjɔnw di o ma cɛsirilenw ma kulu in yɛrɛ a ɲɛma o ye Cheikh Umaru Sumano ye ale b'a ɲɛfɔ an ye baara in kɛra kun jumɛn de kama an k'u yɛrɛ lamɛn. Baromètre ye mun ye jɔnjɔn de don jɔnjɔndi don k'a di an b'a fɔ an ka mɔgɔ minnu ma ko acteur de développement minnu ye baara kɛ fasoden ɲuman baara que a diyara fasodenw ye. Donc an y'a bila sen kan san 2019 donc san o san an bɛ jɔnjɔn di ɲinan ta a bɛnna an ka indépendance an ka yɛrɛmaya ma donc o de y'a to an bɛna wuli ka taa an ka tugurankew nɔfɛ minnu y'u cɛsirilen bɛ kosɛbɛ an ye jamana 5 de ta o jamana 5 la États-Unis jamana b'o la Suisse jamana b'o la France jamana b'o la Sénégal jamana b'o la ni Côte d'Ivoire jamana b'o la bon c'est vrai que an kun ka d'an ye ka se continent bɛɛ la mais ko n'a ko cogo dɔn mais an ma ɲinɛ olu kɔ k'a fɔ k'u tɛ baara la o tɛ an bɛ an jija san wɛrɛ ni Ala jɛra n'a ye ka baaraw daminɛ joona pour que an ka se ka s'u fɛnɛ ma an ye Kulukoro ta mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya fɔlɔ baromètre gouverneur fɔlɔ mun ye baromètre an ka baromètre o ye Kulukoro gouverneur de a ka cɛsiri la donc an b'a fo la k'a waleɲuman dɔn filanan ye mun ye Kulukoro région 2021 de kɛra premier impôt sara la Mali région bɛɛ falen ɲɔgɔn kan donc ça veut dire que o fɛnɛ ye choix y'an bolo sabanan bɛ se ka kɛ mun ye k'a fɔ ko Kulukoro ka surun Bamako la parce que mɔgɔw bɛ se ka taa ka segin ka to ka fɛn minɛ mais vraiment a ka d'an ye ka se Mali région bɛɛ la. An b'a dɔn k'a fɔ min ye Cheikh Umaru Sumano y'a fɔra cogo min na an bɛ dugawu kɛ yarabi Ala ka ɲini fɛ ni k'o ka sɔrɔ fɛ n'an bɔra ye kalan sekɛrɛnnen ka se ka karamɔgɔlakaw yɛrɛ k'u lakɔkɔ ka lakɔkɔli baara dɔw olu bɔra ka kɛ kalanso min bɛ yen n'i y'a sɔrɔ u filɛ i ka dɔn k'a fɔ Yirimajɔ yɛrɛ Awa Kulibali la o bɔra ka kɛ dɔgɔ furanjɛ 2 bɔɲango ka se ka karamɔgɔlakaw kalan Adisa ale de bɔra ka baara in sigi sen kan
o senfɛ Umu Danbɛlɛ tun bɛ kɛnɛ kan, an b'a ɲininkali kɛ maa caman na, min ye lakɔlikɛba ye. A ye ɲininkali kɛ Joseph Bagayogo la, o ye kuma min fɔ o filɛ. Ne tɔgɔ Joseph Bagayogo, ne ye formateur ye ADICEP kɔnɔna la. ADICEP ka nin formation in, n bɛ se k'a fɔ nafaba de b'a la. K'a daminɛ formation in daminɛ fo ka se ɲinan ma, an y'a ye k'a fɔ mɔgɔw bɛ participer a la kosɛbɛ. Ne yɛrɛ tɛmɛna a formation in fɛ, yani ka kɛ formateur ye. Bi na a ye nafa min se ne ma, tiɲɛna n tɛ se k'a fɔ ka se a dan na. Ne ma taa IFM kɛ, nka formation in sababuya la, bi na tiɲɛna ne bɛ ka se ka ko kɛ n yɛrɛ ye maîtrise domaine kɔnɔna la. O y'a nafa dɔ ani ne b'a ɲini bɛɛ kelen kelen fɛ. N'i bɛ fɛ ka galon bɔ ne yɛrɛ da, i kana formation in suit. I yɛrɛ bɛna a nafa ye. Ne tɔgɔ Lesize Gunduru ka bɔ Musabugu. E ye nafa jumɛn sɔrɔ formation in na? Ne ye nafaba de sɔrɔ a la parce que a formation diplôme min na ne dɛmɛ ka baara kɛ n yɛrɛ ye, ka se k'an yɛrɛ la dépanner, ka se k'an yɛrɛ mago dilan. N tɛ siri mɔgɔ la et puis ni mɔgɔw ko karisa n mago ɲɛnabɔ, n ka se k'u mago ɲɛnabɔ. N'i kalanna, n'i ye diplôme sɔrɔ, n'i ye baara sɔrɔ, a b'e nafa, a b'i ka jamana nafa, a b'i ka denbaya nafa. Ne tɔgɔ ye Kadatu Kulubali. Ne bɔra Dazana ka na ADICEP ka formation suit Awa Kulubali ka école la. An mɔgɔ 3 de nana. Izaki Dawu ale bɛ bɔ Yoroso, Maimuna Goita ale bɛ bɔ Kucala. An mɔgɔ 3 nana, an nana formation kɛ, an y'a suivi ka ɲɛ. Ne ye nafaba de sɔrɔ formation in na parce que préparation dɔ bɛ yen ne tun m'a faamuya kosɛbɛ, mais bi na an bɛ yɔrɔ min na bi, ne y'a faamuya ka ɲɛ yɛrɛ de. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Joseph ka taa se maa dɔw ma minnu ye formation sɔrɔ, fara ɲɔgɔn yɛrɛ a denbaya tun bɛ maa min bolo, o tun ye Yaya Ndaw ye. A ye kuma dɔw ma Yaya Ndaw yɛrɛ kɛnɛ in kan, o ye kuma min fɔ o filɛ. Tɔgɔ Yaya Ndaw. ADF ka formation ye ne nafa min y'a la a ka ca. École ko fɛngɛla sisan fɛn dɔw b'a jɛ ADF bɛ ka o di a ka enseignants ma. Fɛn dɔw ma faamu ADF bɛ ka olu la faamu a ka enseignants na. A la longue an taara ka fɛn to an bɛna labanba bɛɛ sɔrɔ quoi. Minnu ni niveau t'u la a bɛ k'olu ka niveau rehausser. Minnu fɛnɛ n'u dɛsɛra kalan na k'a bila sira fɛ ka nimisa a bɛ k'olu fɛnɛ permet u ka se ka u yɛrɛ racheter. A ka ɲi kojugu. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Yaya Ndaw ni tun y'ale kan ye, o min tun y'a den fa ye. Kulu yɛrɛ ɲɛma n'i y'a sɔrɔ bɛ tali kɛ Akilas Konate, ale yɛrɛ b'a hakila di baara in nafa ye mun de ye, an k'ale yɛrɛ lamɛn. Ne tɔgɔ Akilas Konate, ne ye ADICEP président ye. An filɛ ka baara min kuncɛ sisan, o ye ka mɔgɔw former walasa u ka kɛ monitrices, premier cycle maître ani second cycle maître ye. Baara in kɔni tɛmɛna cogo ɲɛna, an y'a ye mɔgɔ minnu nana muso de ka ca la, cɛw b'a la mais muso de y'a fanba ye. U nana formation kɛ le 20 ɲɔgɔn kɔnɔ pour que u ka se ka kɛ maître ye, premier cycle et puis second cycle. An bɛ formation in kɛ san o san depuis 2016 an b'a kɛ, an tun b'a kɛ Yirimajɔ école la, an b'a kɛ école Awa Kulubali la sisan, Wara ka sira fara la. 2016 an tun ye mɔgɔ 16 de former, mais san min dara o kan an ye mɔgɔ 80 ni dɔɔni former. An bɛ mɔgɔw former a bɛ 100 bɔ san san. Dɔw bɛ formation kɛ mais a dɔw yɛrɛ tɛ tila ka maîtrise kɛ u bɛ baara wɛrɛw kɛ, mais toujours ni ye formation kɛ, maîtrise formation kɛ a b'i dɛmɛ, bɛ mana taa baara o baara la a b'i dɛmɛ. Minnu bɛ formation kɛ très souvent an fɛnɛ bɛ baara ɲini caman ye. Formation in kɔnɔna yɛrɛ la an bɛ formation dɔ k'a kɔnɔ n'o b'a fɔ ma premier secours. I n'a fɔ secours ni kasara ye mɔgɔ dɔ sɔrɔ, i bɛ se ka dɛmɛ don a tigi ma cogo min na yanni dɔgɔtɔrɔ ou bien pompier ka s'a ma. Donc o formation yɛrɛ mago ɲɛ kosɛbɛ kosɛbɛ mɔgɔ. An b'a lɔn k'a fɔ ni tun ye Akilas Konate ni tun y'ale kan ɲɛ fɔra cogo min na, yarabi nin ye hakilila ɲuman ye, hakilila ɲuman min bɛ yen n'a bɛ kɛ sanga ni waati bɛɛ fɛ ka se ka karamɔgɔlakaw k'u lajɔ maa kalan na, Ala kana hakilila ninnu ni ka ninnu yakubaya. N'an bɔra yen san o san fara kɔnɔ san yɛlɛma baara olu bɛ bɔ ka kɛ ɲinɛntan ye. Joyila marabolo kɔnɔ a kɛra maaba caman tun b'a kɛnɛ kan ka bɔ Mali fanfɛla fan bɛɛ lajɛlen fɛ jamana kɔnɔ na kɔkan na. O kɛnɛ kan Bakari Fɔnba Joyila ye ale tun bɛ kɛnɛ kan a ye ɲininkali kɛ maa dɔw la. Sulemani Daɲɔ n'ale ye maire ye ale ye kuma min fɔ ye o filɛ. Ne ye Alihaji Sulemani Daɲɔ ye. Ngaridugu commune maire don. Mais filɛ jɔ min na nin ye bi n tɛ maire jɔ la, mais an fa ka sira baarakɛyɔrɔ kɔrɔ dɔ lawaleyali kan ka taa an benbakɛ la ka na an fa la ka na bila karamɔgɔ Buran a ka kɛnɛ kan an filɛ don min komi bi. An ka autorité fɛn o fɛn bɛ kɛnɛ kan yan, gendarmerie ni sapeur pompier ni polisiw caman bɛ kɛnɛ in kan yan. Radio mɔgɔw minnu bɛ k'aw fana fo k'aw waleɲuman dɔn. Jama ka ca i ka foli kosɔn i bɛ se ka tɛmɛ dɔ tɔgɔ kan. Bi kɔni an nisɔndiyalen bɛ kɛnɛ kan. Nin don kelen in na an bɛ jɔ nin kɛnɛ kelen in kan ka nin baara in lawaleya k'a daminɛ anw benbakɛ la ka na bila fɔ karamɔgɔ Buran la komi bi. Bi ye ale ta san 10 ani san 1 an b'o de san yɛlɛma la bi. Buran ka san yɛlɛma in daminɛ. San yɛlɛma in mɔgɔ caman b'a fɔ falakɔnɔ an bɛna san yɛlɛma la. Mun yɛrɛ de bɛ san yɛlɛma in kɛnɛ kan? Fɛn kura kirelen tɛ, fɛn kɔrɔkɔrɔba de don. Banikɔya ne kɔni ye Banikɔ ka 100% ye. K'e ye denmisɛn ye ko bana t'i la
k'i ka kɛnɛ i golo la i hakili fana sigilen don i bɛ nin kalama banɔgɔya ka fɔ nin baara min waleya baara min waleya du kelen in ne kɔnɔ yan ka bɔ anw bɛnbakɛ la ka na bila fɔ karamɔgɔ Burama la bi anw ka nin fura in n'a bɔra bi don in na ka taa bila fɔ san wɛrɛ bi ɲɔgɔndon wɛrɛ la hali ni nana ni miliyari i tɛna fura in sɔrɔ baara in bɛ daminɛ tile bilen kɔfɛ fura tɔ bɛ bɔli bi laban karamɔgɔ Burama de fɛ n'o de bɛ golo ka bin yanni ka se karamɔgɔ Burama ma mɔgɔ caman minnu dɔn n bɛna n da don kumaba dɔw la k'olu ɲɛfɔ a ɲɛna diɲɛ tɛ giri fɛn ka ten o b'a sɔrɔ ko dɔ de bɛ yen donc anw ye baara nin daminɛ an bɛnbakɛ min kɔ n'o ye dugu yɛrɛ tu tigɛ o ye Kɔmɛri Daɲɔ de Kɔmɛri Daɲɔ bɔlen kɔfɛ mɔgɔ min y'a ta o kɔ o tɔgɔ ko Jeka bɔlen kɔfɛ mɔgɔ min y'a ta kɔfɛ o ye Sina bɔlen kɔfɛ mɔgɔ min y'a ta kɔfɛ o ye Boyi bɔlen kɔfɛ mɔgɔ min y'a ta kɔfɛ o ye Vade mɔgɔ min y'a ta o fana kɔfɛ o ye Bajanye mɔgɔ min y'a ta o fana kɔfɛ o ye Duguya Daɲɔ mɔgɔ min y'a ta kɔfɛ o fana ye Wara Daɲɔ mɔgɔ min y'a ta kɔfɛ o fana ye Mɔnsɔn Daɲɔ mɔgɔ min y'a ta o fana kɔfɛ o tɔgɔ ko Nama Daɲɔ mɔgɔ min y'a ta Mɔnsɔn Daɲɔ kɔfɛ o ye Mori Daɲɔ mɔgɔ min y'a ta Mɔnsɔn kɔfɛ o tɔgɔ ko Dibi mɔgɔ min y'a ta o fana kɔfɛ o fana tɔgɔ ko Sina mɔgɔ min y'a ta kɔfɛ o ye Boye mɔgɔ min y'a ta kɔfɛ o ye Vaye mɔgɔ min y'a ta o fana kɔfɛ o ye Kaamɔye o ye Falakɔnɔ min o yɛrɛ o mɔkɛ ye donc mɔgɔ min y'a ta kɔfɛ o ye Kɔtu ye mɔgɔ min y'a ta kɔfɛ o ye Zangurakɔrɔ ye mɔgɔ min y'a ta kɔfɛ o ye Ngolo ye mɔgɔ min y'a ta o kɔfɛ o ye Min Daɲɔ ye an bɛ kɛnɛ min kan bi karamɔgɔ Burama o de bɛ golo kan wa fura in a bɛ bɔ ni yiri 70 ani yiri 3 de yanni an ka se bi ma yiri 73 in bɛ bɔ o bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn sɔrɔ kɛnɛ kan mais fura yɛrɛ surusi ye yiriju 3 de o yiriju 3 o de bɛ bɔ bi tile bile dimɔgɔ tɛ sigi a la wa maa yɛrɛ bolo t'o bɔ koyi karamɔgɔ Burama yɛrɛ de bolo b'o bɔ dugu min bɛ ni musokɔrɔ kuntigi min bɛ dugu kɔnɔ o de bolo fana b'o o de bila daa kɔnɔ an ka so kɔnɔ anw ka nin fura in fura kirasɔn fura tɛ fura min don sisan fura tɛ fura min don banikɔka bɛɛ lajɛlen b'a dɔn bon a ka d'an ye diɲɛ bɛɛ k'a dɔn ala barika alhamdulilayi diɲɛ y'a dɔn sisan an balɔdan k'a fɔ a ye kuma bara di Burama Daɲɔ yɛrɛ ma a yɛrɛ kuma min fɔ baara in kun kan an ka Burama Daɲɔ an ka yɛrɛ lamɛn ne tɔgɔ ye Burama Daɲɔ Falakɔnɔ min denkɛ de ne an bɛ don min na ko bi ne de bɛ o nɔ na a daminɛ bi ka ja dɛ an bɛ ka an mɔkɛw ni an faw olu ka sira kɔrɔ k'o de taama kura mana y'a kɔnɔ o na kɛ ne yɛrɛ nɔ ni tɛ kɛ an bɛ kɔrɔlen de kan a daminɛ bi ka ja san 100 caman don dɛ n'ala k'a b'i sɔn nafolo la i t'i sɔn jugu dɔn dɛ n'a k'a b'i sɔn dɔnni fana na i t'i sɔn jugu da fɛ nin daminɛ fɛn fɔlɔfɔlɔ mun na sigifɛnw de ye nin fɛn ninnu di an bɛnbakɛ n'o de tun ye donsokɛ ka a kunnafoni nin kɛ tan nin kan ka kɛ tan nin yiri in bɔ tan nin bɔ tan fo ka n'a se an bɛ don min na ko bi ale de fana ye kɛra sababu ye k'o lakala denw ɲɛna o fana y'a lakala denw ɲɛna o fana y'a lakala denw ɲɛna fo ka na se an yɛrɛ ma bon olu fana y'a lakala ɲɛna an bɛ don min na ko sa bɛ wo ko k'a tɔ to nkomi ne faw tɛ anw de b'olu nɔ na nin daminɛna donba su n'o ye jɔminɛ su ye jɔminɛ kalo tile 10 ni san de kan ka yɛlɛma o la farafin zan na an yɛrɛ diyaɲɛ ko tɛ n'i y'a dan an yɛrɛ diyaɲɛ ko an bɛ don min na ko samiyɛ de bɛ yen n'i y'a d'a ma an b'a fɔ ko a ka tilema de o de ka di an yɛrɛ ye nka an yɛrɛ se t'a la hali sanji de bɛ na an b'a kɛ o t'an yɛrɛ sɛmɔ koyi an yɛrɛ diyaɲɛ ko don tɛ min kɔni bɛ mɔgɔ nana bɛɛ mɔgɔ ka se ka dilan cogo min na kelen i ɲuman nana cogo min na i ɲuman ka segin ka t'i ka denbaya la ten ka sɔrɔ tɔɔrɔ min sɔrɔ n ka laɲini ye nin fila ye an bɛ don min na ko bi mago ɲɛni hami min bɛ la ne t'a dɔn ala de b'a dɔn kɔnɔgɔnko min bɛ ala de b'a dɔn mɔgɔ b'a la o ka dilan o ka ɲa o bɔlen kɔfɛ i bɔra i ka so i ka denbaya ɲuman de kɔrɔ ka segin ka taa o k'i ɲuman ye o ka di ye ka foli kɛ aw yɛrɛ arajo baarakɛlaw la a ka cɛsiri la sanu ma se yan wari ma se yan a ka baara bɛnna nin fana baara in de ma a y'a ɲɛɲini ka se k'a dɔn jamana in kɔnɔ maa minnu b'o baaraw la ka se k'o si dɔn dɔrɔn an balɔdan k'a fɔ ni tun ye Burama Daɲɔ ye a fɔra cogo min na ɲinɛ ta ye k'a kɛra bonya ni karama ye an bɛ dugawu kɛ ala ka ɲɔgɔnɛ caya n'an bɔra ye Asura yɛrɛ ye mun ye ka taa se san saraka minnu kuma bɛ fɔ olu bɛ cogo di karamɔgɔ Abubakari Jakite an ɲininkali k'ale la a ye kuma min fɔ o filɛ ne tɔgɔ ye Abubakari Jakite quartier Yirimajɔ Asura yɛrɛ ye mun ye n'i y'a mɛn ko Asura don minnu na ne kowaw kɛra a kɔnɔ tuma min na ni an fa Adama ni Hawaw gɛnna ka bɔ alinɛ kɔnɔ u tununa ɲɔgɔn na u ye san caman kɛ u bɛ ka ɲɔgɔn ɲini don min u bɛna ɲɔgɔn ye o don taara bɛn Asura don ma o tɛmɛnen kɔfɛ an ka kira dɔ tɛmɛna n'o ye Nabilayi Musa ye ani Firawuna tile de bɛna Misira n'o ye Bani Israila ye san caman Nabilayi Musa bɛ k'a ɲini Ala fɛ ka Firawuna kɛlɛ Musa ka dugu nana jaabi Firawuna ma Firawuna halakira ka bɛn Asura don ma an ka kira n'o ye Muhamadu Mustafa ye a fɔra cɛ min ma ko ma hamada ko silamɛya banbanba ani kafiridenw jigi tigɛba kira o kira in de taara sanayɛlɛ la ka bɛn Asura ma Asura kɔni fasamandiya caman de b'a la n'a sera maaw bɛ sarakaw fɔ a kɔnɔ na k'o ye san sarakaw ye munna Asura kalo ye filɛ nin ye debi silamɛya yɛrɛ ma na bamananw b'a dɔn bamananw tun b'a wele de ko kalo juguni parce que sɛ o sɛ n'o sɛ ye fa da Asura kalo kɔnɔ
o sɛ in fa tɔrɔ la k'o kɛ dunukɔrɔ kwalen dunukɔrɔ bilenma walima dunukɔrɔ fima y'a dɔn o ka di somaw ye walima bolitigiw ma o maa ye asura sɛfa tɔrɔlen sɛ dunukɔrɔ k'o kan nɛgɛ i ka boli la i ka boli bi tiɲɛ o de la bamananw b'a fɔ ko sɛfan cɛ kalo walima kalo juguni ne nin kalo in kun jɔra sɛ o sɛ n'a kun ye fa da bamananw ka waati u kuma sɛfanw bɛ cɛ k'a bɛɛ dun kun tɛ sɔn a ka tɔrɔ ka kɛ sɛ parce que n'i y'a kɛ k'i ka boli sɔn i ka boli ko banna bon Huseni n'o ye Sedina Aliyu den ye o fara ka bɛn Ashura ma o de kosɔn mɔgɔw bɛ kuma dɔw la dusumakasiw de yira ka suraka t'u bɔ ka sun ka a yira k'a fɔ i y'i ka kira ladege parce que ala kira yɛrɛ ko ta ko lagadi kana lakum fi rasulillahi uswatul hasana a ko a ye kira ladege a ka jogo ɲumanyaw na ko minnu ye kira tɔɔrɔ ni kira yɛrɛ ala wele n'u ɲɔgɔnnaw sera a yɛrɛ ka ala wele o la anw bɛ kira de kɔ Ashura n'i y'a ye mɔgɔw bɛ surakatiw fana bɔ ni Ashura don sera ala b'a laɲini k'a fɔ karisa ni hɛrɛ in dara i kama o filɛ kɛrɛfɛ karisa ni tɔɔrɔ in dara i kama o filɛ kɛrɛfɛ n'i ye n wele n bi tɔɔrɔ in ta ka bɔ yen n b'a tɔ to hɛrɛ in ye o de kosɔn dɔw bi sun baraji b'a la i bi sababu sɔrɔ a kɔnɔ dɔw yɛrɛ bi sɔrɔ k'a t'u bɔ ka hinɛ fandanw na ka sɔrɔ a ma kɛnɛ yɛrɛ yira ye fasamandenya caman b'a la kalo do kalo min bɛ yen n'an b'a fɔ ko silamɛw ka san yɛlɛma a san yɛlɛma ko saraka minnu bɛ fɔ k'o ye san sarakaw ye o bɛnnen bɛ diinɛ ma wa o bɛnnen don diinɛ ma saraka tɛ fɛn wɛrɛ koyi ɲuman kɛ fanda dɔ ye o ye saraka kɔrɔ de saraka bɛ se ka bɔ kalo bɛɛ ni a y'a sɔrɔ a bɛ saraka bɔ kalo tɔw la ka kɔrɔ n b'o baraji kɛ baraji ta ye mɛ n'aw y'a jija ka bɔ sunkalo la n b'o baraji kɛ baraji 100 bon saraka b'o togoya la kɛrɛnkɛrɛnnenya na Ashura fana ta n'i ye maa o maa nisɔndiya a tigi b'i miiri k'a dɔn tiɲɛ yɛrɛ la ja silamɛw bɛ ɲɔgɔn dɛmɛ dɛ dɔw yɛrɛ bɛ se ka limaniya ka don silamɛya la aw yɛrɛ minnu bɛ yen n'aw b'a laadaw la tile san o san o saraka de b'a damana walima ni Ashura sera da ma saraka dɔw de bɛ lajɛ aw fɛ k'a fɔ ko maaw ka nin bɔ san bɛɛ lajɛlen ni a kira de don ɲinan sa yɛrɛ y'an ka kira ta de n'o ye Muhammadu Mustafa ye ɲinan sa san dumanba de don ɲinan sa kɔnɔ muso minnu ka denko gɛlɛyalen don olu bɛ den sɔrɔ ɲinan sa kɔnɔ ka caya fɛn min ye bagantigiw ye olu ka baga bi caya ɲinan sa kɔnɔ ka caya ɲinan sa de kɔnɔ sa ka da maa la k'i ka nafolo mugu ta ka d'a ma k'i ka wari di mɔgɔ ma kalifa la walima k'i ka wari di mɔgɔ ma k'a ka baara kɛnɛ ɲinan sa kɔnɔ u caman de bɛna boli n'i ka wari ɲinan sa kɔnɔ fana sɛnɛkɛlaw ka sɛnɛ kɛlen k'a ɲa ɲɔw selen ni malow selen baganw de bɛ taa dun forotigiw kɔfɛ ɲinan ka caya zango jagabɔbaliw ɲinan sa kɔnɔ tɔɔrɔ damadɔnin b'a la nka hɛrɛw caman b'a kɔnɔ tɔɔrɔ min bɛ yen n'o bɛna mɔgɔw sɔrɔ ka caya o de ye ji ka tɔɔrɔ ye an bɛ sa min kɔnɔ ɲinan sanjiba de bɛna kojugu kasara min bɛ yen n'o bɛna caya ɲinan sa kɔnɔ a ko siraba ka kasara fayasi sira kasara o de bɛna caya ɲinan sa kɔnɔ maa minnu bɛna kɛ nafolotigi ye kosɛbɛ kosɛbɛ o ye vayasikɛlaw ye jago taabolo walima baara taabolow la maa minnu b'u ka jamana kɔnɔ ka jamana wɛrɛ sɛgɛrɛ ɲinan sa kɔnɔ vayasikɛlaw de bɛna nafolo sɔrɔ kojugu ɲinan sa kɔnɔ den minnu bɛ don kalan na ɲinan a den caman bɛ yen a bɛna kɛ tɔgɔtigi ye walima u bɛna dɔnni caman sɔrɔ ɲinan sa kɔnɔ maa minnu bɛ yen ni i b'a fɔ ka muso furu a bɛna bɛn ni musow ye muso minnu n'u bɛna kɛ kɛlɛtigɛla ye walima nafolo ka di muso minnu ye fɛn min se tɛ cɛ ye u bɛna fɔ cɛ k'o k'u ye nka ɲinan sa kɔnɔ ko den minnu bɛ sɔrɔ k'a caman bɛna kɛ cɛw de ye cɛ de bɛna cɛya ɲinan sa kɔnɔ ka tɛmɛ musow kan wa filanin fana de bɛna cɛya ɲinan sa kɔnɔ ka tɛmɛ musow ka kelen-kelennin kan ɲinan sa kɔnɔ adamadenw kan ka sɔrɔkati min bɔ ɲinan sa kɔnɔ fɛn min ye masakɛw ye n'o bɛ wele ko peresidanw olu ka ɲinan sa saraka o ye ɲamɛ den 7 ye a ka kɛ ɲɔgɔmɛ ye ɲɔgɔmɛ min bɛ yen ne a kɔrɔ kuru o dafalen don an tɛ magan jamana kan ne bamakɔ don jamana peresidanw olu bɛ se ka turajɛma 7 u bɛ se k'o kɛ sɔrɔkati ye o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen faama kalite o kalite fo ka taa se mɛriw ma olu bɛɛ lajɛlen ka sɔrɔkati ye turajɛma 1 bɔcogow b'a la an tɛna se k'an da don o la k'o bɛɛ walawala ni maa min ye wele kɛ sa kibaruya la i ka sɔrɔkati bɔ cogo min an tɛn'o fɔ o weleli bɛ kɛ nimɔrɔ min na o de ye 71 83 55 98 71 83 55 98 o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɔ yen dutigi kɛlɛ o kɛlɛ i ka du kɔnɔ e kan ka warasaga de ɲini sagajigi min bɛ yen kulɔru finma b'a la bilenma b'a la warasaga bilen fana bɛ yen bilenma ni jɛma dutigi kɛlɛ o kɛlɛ i kan k'o ɲini i ka du de kɔnɔ ka saga in fa ka saga in sogo tilayɔrɔ 7 i bɛ 3 bɔ a tɔ bɛ to du kɔnɔ i ni dudenw b'o dun wa n'a bɛ sa sarakati ninnu bɔ a bɛ ɲinan sa saraka a b'a bɔ ntɛnɛndonya fɛ ne dunan nana bɛnɛ i ka so kana to a ka bɔ dɛ n'i ma sa sarakati sogo dɔ d'a ma
n'an tɛmɛna ka bɔ yen ni maa min bɛ e kelen kelen b'a fɔ k'i ka sarakati bɔ i yɛrɛ ye maa kelen o kelen e kan ka kɔnbilen jɛma de ɲini n'a fɔ simisi arabu jɛma ninnu an bɛ minnu don ka taa juma na a gileki jɛma jamja a n'a kulusi min bɛ se ka don i yɛrɛ la i b'o de ɲini ka fugulan kelen fara o kan ka kɔlɔsi fara o kan i b'a ta i bɛ taa di cɛkɔrɔba dɔ ma min ye silamɛ o ye maa kelen kelen bɛɛ ka ɲinan sa surakati ni a y'a sɔrɔ musow don musow aw bɛ bazɛ irisi hakili la o de ka di aw yɛrɛ nikun ye ka caya a b'o mɛtiri 4 san i bɛ dalasi 200 d'a kan i bɛ taa di cɛkɔrɔba dɔ ma k'a ka dugawu k'i ye n'o kɛra ɲinan sa bɛna diya i la nafolo bɛ diɲɛ kote kote kɛnɛya bɛ diɲɛ yɔrɔ o yɔrɔ ala b'a bɛɛ ɲɛsin ma gɛrɛgɛrɛ dogolen n'a bangini ala b'i kumanaya ka bɔ a bɛɛ ma n'an tɛmɛna ka bɔ yen a ko ɲinan sa kɔnɔ sa fɛn dɔ de kan ka sɛbɛ kuranɛ aya o de ye arahamani arahimi a b'o sɛbɛ siɲɛ 111 n'a y'a sɛbɛ i bɛ nin nasi tila i denw bɛɛ ni ɲɔgɔn cɛ denw ka dɔ min ka dɔ mun farikolo la den fɛn fɛn ni sanyɛlɛma nasi in sɔrɔ k'a min i ka du kɔnɔ n'i y'a sɛbɛ den fɛn fɛn n'u y'a min kalanko do ne banajugu kun b'u kan u bɛna kumanaya ka b'u ma u bɛna hami fɛn o fɛn na ɲinan sa kɔnɔ n'u b'a fɔ k'a sɔrɔ ala b'a caman nɔgɔya o tɛmɛnen kɔfɛ ɲinan sa kuran aya 2 o de ye suratul munafiqin n'a ye a b'o fana sɛbɛ siɲɛ 111 nasi bɛ bɔ o ni arahamani arahimi min fara ɲɔgɔn kan ka to ka nin nasi k'a mun ka dɔ min kuran aya 3 n'u kan k'o fana sɛbɛ k'o nasi bɔ o de ye iza ja'a nasrullahi suratul nasri a b'o fana sɛbɛ siɲɛ 111 nin tɛ sura 3 ye nin bɛɛ bɛ sɛbɛ siɲɛ 111 k'a bɛɛ nasi fara ɲɔgɔn kan ni ye ɲinan sa kuranɛ ayaw ye nin nasi ninnu kɔnɔ a b'a jija k'a bɛɛ bɔ ni maa min ma se ka nin nasi ninnu bɔ ni sɛnsɛn ka se ne giribukɛ mɔya a bɛ sɔrɔ kalandenw bolo ya u b'a d'i ma an tɛna piri f'i ye nka kalandenw n'u ka sɛbɛnnikɛ wari u n'o f'i ye sa jiri o b'an bolo ya sa nasi o b'an bolo ya a ko ɲinan sa jiri yɛrɛ ye jiri jumɛn ye u bɛ yiri min wele ko ntomi musow ta ye ntomi kuru 4 cɛw ta ye ntomi kuru 3 yiri filanan o de ye zɛrɛninjɛ jatigifa jiri musow ta ye zɛrɛninjɛ jatigifa jiri kuru 4 cɛw ta ye zɛrɛninjɛ jatigifa jiri o kuru 3 i bɛ ninnu bɛɛ fara ɲɔgɔn kan cɛw ta ye kuru 6 ye musow ta ye kuru 8 i b'a tobi k'i ko a la san tile fɔlɔ n'u bɛna ntɛnɛn ma ntɛnɛnsiw ka dugu jɛ ntɛnɛn na dugu ma jɛ i bɛ taa fura ɲaga fili ji kɔnɔ koyi ala bɛn'i dɛmɛ na ɲinan min diya i la o ye ɲinan sa jiri ye an b'a lɔn k'a fɔ nin tun ye Abakar Jakite ka taa se an ka san yɛrɛw bɛɛ lajɛlen fɔli ma ala k'a sabati ni k'an lafiya an ka jamana kɔnɔna na n'an bɔra yen an bɛ taa jamana kɔkan na Mohamed Samake mun b'e bolo an karamɔgɔ y'a fɔ cogo min na an bɛ taa Egyptikaw fɛ yen an b'an da dɔn k'a fɔ kari don o kalo tile 14 min ye tasuma kasaraba dɔ kɔni kɛra Egyptikaw fɛ yen a yirala k'a fɔ ko tasuma min n'an b'a wele ko incendie ko a kɔni wulila église dɔ la n'o ye chrétien olu ka alabato yɔrɔ dɔ ye a yirala k'a fɔ maa 41 ɲɔgɔn na olu bɛɛ lajɛlen kɔni kasarala u ni la nin senfɛ n'an bɔra yen an taa Maroc fɛ yen an b'a dɔn k'a fɔ Maroc dugu dɔ kɔni bɛ yen ko jiko gɛlɛya bɛ yen kosɛbɛ dɛ kɛrɛnkɛrɛnla ji min ta a yirala k'a fɔ ko nin waati laban yɛrɛ la ala ni jiko gɛlɛya fɛ ko hali maaw tɛ ka se ka u ma mago fo ka taa se u ka dumuniko ma ko ɲɛ foyi tɛ ka sɔrɔ la ko ni wulikajɔ ma kɛ joona joona ko don natɔla ko gɛlɛya kɔni ko a bɛ fanga sɔrɔ ka taa fɛ n'an bɔra yen an bɛ taa Corée du Sud an b'a ladɔn k'a fɔ min ye wulikajɔ ye min ye sanjibaw ye o kɔni nana Corée fɛ dɔ fana tɛmɛnen na a kɛra sababu ye ni ka se ka maa 9 ɲɔgɔn kɔ olu bɛɛ lajɛlen kasaraw nana wa k'an bɛ don min na ko bi ko mɔgɔ 7 k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni tunnen don ko nka ɲininiw bɛ sen na walasa u bɛ se ka sɔrɔ cogo min na n'an bɔra an bɛ taa États-Unis an b'a ladɔn k'a fɔ États-Unis jamana ale ni Indonésie jamana olu kɛlɛkɛcɛw ko olu kɔni bɛ bolo di ɲɔgɔn na ni waati laban in na an b'a fɔ ko manœuvre militaire ni ka se ka wulikajɔw kɛ ka se ka u tigɛli ɲɔgɔn ma walasa min ye kɛlɛ yɛrɛ taacogo ka se k'o dege o waati kelen y'a yira k'a fɔ min ye Chine jamana kɔni ko ale ni États-Unis jamana ko olu kɔni bɛ k'u ɲɛ gɛrɛ tigɛ ɲɔgɔn na min ye Taiwan na ale lahalaw kɔnɔna la an karamɔgɔ an ye kunnafoni min sɔrɔ jamana ko ka bi o la kuma wɛrɛ tuguni an bɛ dugawu kɛ yarabiya la bɛn ye basi lafiya ye ala k'o sabati